Ewu ko an kuma na muso min ni a bata a ka cɛw ka lɛbu fɔ an kuma na kan komi muso min e ka cɛ sali ko man bɔ a ma diina ko man bɔ a ma ka t'o fɔ mɔgɔ ye pour a tigi ka kuma fɔ bɛ cogo di baasi t'o la n'a fɔra nasiha de ni Ala y'an si las'a ma ni Imamuna Nawawi ka Riyadi laban kɔrɔfɔli dagara a bɛ kɔrɔfɔli haramuya yɔrɔ min a ko yɔrɔ 6 kɔrɔfɔli dagara o yɔrɔ la yɔrɔ 6 a dagara i ka mɔgɔ ka ko fɔ o tɛ kɔrɔfɔli a waa kɔnɔ atajallum ni mɔgɔ y'i tɔɲɔ ni mɔgɔ y'i tɔɲɔ ou bien mɔgɔ min fana a bɛ Ala sɔsɔ ni Ala kota dɔ de la bon i b'a n bɛ mɔgɔ dɔ dɔn ni o kumana fɛ a bɛ Ala sɔsɔ ni Ala kota in bila n ka taa a fɔ a tigi a ka kuma fɛ pour que Ala sɔsɔ ni Ala kota in bila baasi t'o la ou bien bidiya mɔgɔ b'a ka bidiya kɛ mɔgɔ dɔw b'a kɛ ka takana sagi k'a fɛ ale tɛ mɔgɔ in cogo dɔn nasiha bolo kama i k'a fɔ karisa i fule ka taka sagini kɛ ka taa ni cɛ min ma i yɛrɛ kɔrɔsa ma bidiya mɔgɔ do dɛ baasi t'o la donc n'an sera o bɔndɔ la o faranfasiya bɛɛ ninnu n'a ɲɔgɔnna bɛ kɔrɔ 6 fɔ kɔrɔfɔli t'o yɔrɔ la olu ye nasihaw yɔrɔ ni fɛnw de kɔrɔfɔli t'o yɔrɔ la donc ni ka cɛ a tɛ sali de ou bien diina man bɔ a ma ka taa fɔ mɔgɔ ye karisa bete nin jogo b'a la nasiha bolo kan mais i jija dɛ i ka laɲini kɔnɔ dusukun kɔnɔ a ka kɛ nasiha ye Nawawi b'o gɛlɛya yɔrɔ in na kosɛbɛ parce que mɔgɔw dɔw u bɛ taa mɔgɔw lebu ni nasiha sira ye ko ne ka laɲini ye nasiha de k'a sɔrɔ a b'a kɛ ka tigi lebu de Nawawi k'i yɛrɛ kɔrɔsi o yɔrɔ ma kosɛbɛ i dusukun kalasa ka kɛ nasiha de kama donc o la min ye Ibn Rajaba parce que ne ta n b'a fɛ ni sera min derisuma yɔrɔ min dɔrɔn kɔnɔnandiya min bɛ ani fayida min bɛ n b'o fɔ Ibn Rajaba a ye kitabu dilannen kan al-faraqu bayna nasihatun wa ta'yir a fana ye risala dilannen kan al-hafiz Ibn Rajaba ko faragu kɔnɔnandiya mɔgɔ ye ani ka mɔgɔ lebu ko faragu bɛɛ dɛ ni irisala Sadu Suhaimu a y'a sarahu irisala in ka ɲi kosɛbɛ al-faraqu bayna nasihatun wa ta'yir faragu bɛ nasiha n bɛ karasa nasiha de ani n b'a fɛ ka karasa lebu k'o kɛlɛw tɛ dɛ an kan janto o yɔrɔ la irisala dɔ dilalen dɔ fana la